An balma lamɛnnikɛlaw aw salam alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye sira ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasotuma bi ye araba ye araba min n'a bɛnnen bɛ natarasa kalo 7 juillet kalo don bi y'o tile 14 ye ka bɛn 2021 san ma farafinkalo min n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ seliba kalo la an b'a lɔn k'a fɔ bi y'o tile 4 ye jate la san kalo 12 don hejira san 1442 san dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ an b'a lɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na bi kɛnɛ siribala fɛfɛla fɛ wulikɛjɔ kɛra kari tɛmɛnen na dɔnkɛlikaw fɛ ka maa 6 ni k'olu bɔnɛw ni na duzulakaw ka daga kɔnɔ na o kɔfɛ duzulakaw yɛrɛ wulikɛjɔ taw ni jadiwala tigilamaw ka tu ɲɔgɔnna kɔnɔ na ka maa caman bɔ na ni na o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn min n'a tigɛnɔ bilala Mali an b'a lɔn k'a fɔ marifatigi jɛkulu ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a sɔrɔ a bɛ wele ko a kɛra bɛnkan min taara Algérie n'a bɛ wele ko accord d'Alger o fɛsɛfɛsɛli baaraw bɛ sen an ka jamana kɔnɔ na bi kunnafoniw ye ɲɛfɔli ko la ka taa se bi Douaza marabolo kɔnɔ na a yirala k'a fɔ ko Mali lakanabaaw k'u ye wulikɛjɔ ta k'a sababu kɛ maa 2 k'u tun b'a fɛ ni ka mugujugu don e k'a dɔn maaw ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka lakana tigilamaw yɛrɛ k'u to baara la lakana tigilamaw tilala ka fɛɛrɛ kɛ k'u sɔrɔ ka se k'u bɔ nin na ko kɛra cogo min na kunnafoniw ye ɲɛfɔli ko la ka taa se bi an b'a lɔn k'a fɔ kabini dɛnɛ tɛmɛnen na jamana tun ye i ka dɔn k'a fɔ hakilila dɔw ta k'a yira k'a fɔ sogo kɔni ko sɔnnɔgɔya bɛna don na nka o n'a tabalele kɔnɔ na ko nin kelen bɛ gɛlɛya ye kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara kan lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka rana k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ kunnafonidila min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ale ɲama tunna ka bɔ maaw ka yeli ma n'o ye Birema Ture a kumaw cayara kosɛbɛ wulikɛjɔw kɛra fan bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati laban ninnu kɔni na i ka dɔn k'a fɔ bi fanga kura min bɛ jamana kɔnɔ bi n'o ye fɔɲɛla fanga maa ɲɛmaaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ni Ala sɔnna ma ko yele bɛ da ko ka ko to sen na bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ hali n'i y'a sɔrɔ tɛgɛwani k'u ɲɛsinnen bɛ jamana ko n'i kɔrɔ denkɛ ma n'i y'a sɔrɔ maa caman ka ŋunuŋunu na olu ka kuma caman b'a jama fanba caman bɛ minnu b'u ka kuma ɲɛfɔ ka ɲɛso ma nka kiiri tigɛlaw y'a yira k'a fɔ kiiri baarakɛlaw ko maa si kelen tɛ k'a fɔ ko sɛbɛnfura bɛ min kelen ni nɔfɛ k'a fɔ ko nin de don k'e k'a dɔn k'a bɛ yen k'a fɔ maa min y'a kɛ sɛgɛsɛgɛli bɛ se ka se karisa ma sɛgɛsɛgɛli bɛ se ka se karisa ma ko o kɔni bɛ fɔ nka k'a fɔ ko karisa kelen ni e k'a dɔn ko sɛbɛnfura minnu bɛ olu fɛ yen n'o ye damakasi sɛbɛn ye o tɛ o la nka a mana tigɛ ɲɛw ɲɛma an b'a la k'a fɔ kunnafonilaw wulila k'u jɔ wa mara ɲɛma minnu bɛ jamana kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ n'Ala sɔrɔ ma nin ko ye ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni a bɛna kurakuraya ka se ka fɛɛrɛ balalen tigɛ basigi ni lafiya nin ko ye ka se k'a dangɛnɛma an bɛ dugawu kɛ a mana kɛ i ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ o yɔrɔ n'i y'a sɔrɔ dogolen b'a la walima i ka dɔn k'a fɔ a ko kɔni k'a dogolen bɛ Ala ka yelen da ko ka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ a kalama cogo min na n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ lakanabaliya kɔni maa t'o kuma fɔ bilen an ka jamana kɔnɔ na marifatigiw kɔni wulilen bɛ sanga ni waati bɛlɛlen kɔnɔ na k'a yira k'a fɔ yɔrɔ min ka d'u ye u bɛ tɛmɛ ka taa ye jamana fan caman bɛ yen u bɛ nɛni ka kɛ batɛmɛ sira ye k'a sɔrɔ kɛ lakanabaliya fɛ wuli bɛ kɛ marifatigiw bɛ wele u yɛrɛ ma yɔrɔ yɔrɔ ka d'u ye ka t'u daga ye walima ka taa kangari da maaw ye walima k'a fɔ nin de bɛ kɛ yan nin tɛ kɛ yan bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲininka o waati kelen de k'a sɔrɔ Mali marali bɛ ka dɔn k'a fɔ maaw bolo minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu ye kɛlɛkɛbaw ye minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu de ye jalabaw sɔrɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ye fɛɛrɛ balalen tigɛ ka kɛlɛ kalan kɛ jamana ka nafolo saraw ye k'u bila ka taa jamana wɛrɛw la ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ kɛlɛ ka se ka o baara kalan kɛ ka tila ka na bi a ko bɛɛ lajɛlen b'u bolo jamanatigi y'u ye minisiri min bɛ yen n'o bɛ lakana ko fɔ y'u ye minisiri min bɛ yen n'o bɛ mugubɔ kunna y'u ye ka taa se minisiri minnu bɛ yen n'o bɛ kalataw kunna nin bɛɛ lajɛlen ka tila k'u ye ka nin bɛɛ k'u ye ka tila k'a ye bi jamana fan caman kɔnɔ bɛ ka minɛ o ye maa caman dabali ban dɛ donkali o bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya ka na siribala fɛ o kɔni karido an b'a lɔn k'a fɔ sigida lakanabaa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ n'an ye fanga wele fanga tɛna walima n'an y'u wele u bɛ na a bɛ ka san wele kɔ taara ni golondon de ye k'o sɔrɔ kɛ gɛlɛya kɛlɛ kɔfɛ ni k'an sɔrɔ o kɔfɛ u bɛ sɔrɔ ka na u ta gɛlɛya bannen kɔrɔ k'u bɛ na o kɔni kɛra so ye sigida la maa caman ka marifa takun de ye nin ye maa caman b'a fɔ bi
ko donso k'i ka da kulu de bala ka kɛta olu de bala ka kɛta donso be marifa ta yɔrɔ caman na be n'u tɛ Mali tɔgɔ fɔ yɔrɔ dɔw la Mali tɔgɔ tɛ fɔ ye olu ka marifa takun de ye dongalikaw fɛ wulikajɔ min kɛra kari tɛmɛnen na a kɛra so donso wɔɔrɔ kɔni ni torala nga a yirala k'a fɔ ko donso ye wulikajɔ min ta ka ɲɛsi jadiwale tigilamaw ma yɔrɔ la ye u y'u kunbɛ yɔrɔ min na ko i ka dɔn jadiwale tigilama kelen ma segi ka sanga ni donso ka wulikajɔ yɛrɛ ye an balana k'a fɔ o ko kɔni bɛ senna bɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ nka fo nin yɔrɔ in na kabini kari fo sisan sɔrɔsi ma se k'a sɔrɔ sɔrɔsiw yɛrɛ de ye weleliw kɛ ka se ka ɲininkaliw k'a ko la nka fo nin yɔrɔ in na maa si kelen ma se maa caman jɔgina dɔw bɛ labita ni furakɛli yɔrɔw la yɔrɔ caman na bi yaasa ka nin bɛ lepere tigɛ di an ma an ka cɛ fila kɔrɔta nin waati na donsow ka daga yɔrɔ min bɛ dungalikaw fɛ yen ale olu ka kuma lasila nin waati na n balimakɛ e tɔgɔ ni jamu ni e ye jɔnni ne tɔgɔ ye cɛ fila kɔrɔ kulubali ne bɛ bɔ dɔngali wolola ye mɔna ye dɔngali cercle ye ɲɔnɔ ye commune ye siribala ye gɛlɛya mun bɛ anw ka yan Segu mara kɛɲɛkaya van surtout ka se ɲɔnɔ cercle mara kɔnɔna ma bamananjɛw de bɛ kɛ a jira an na k'a fɔ bamanan kɔni tɛ sɛnɛ kɛ ɲinɛ sew abada k'i b'a suma tigɛ ka balo n'a ye et puis samiyɛ danji binna kungo kɔnɔ sɛnɛkɛla si tɛ diɲɛ na yan k'i sera ka ɲɔ bila duguma k'i sera ka malo sɛnɛ ni togoda dugulamaw taara sɛnɛkɛ la kungo kɔnɔna na bamananjɛw bɛ taa girin ka jigin dugu kɔnɔ walama anw m'a fɔ aw ye bamanan tɛ sɛnɛ kɛ ɲinɛ wa o de warala k'o kɛ samiyɛ ji binna a mɛnna k'o kɛ maa si ma se ka bɔ ka t'i ka foro la o tuma an donsow de nana fara ɲɔgɔn kan sisan an bɛ fɛɛrɛ ɲini sinon n'an tora nin cogoya la tan ni samiyɛ nana tɛmɛ nin cogo in na a bɛ kɛ jamana yɛrɛ ma gɛlɛya wɛrɛ o tuma an ye wulikajɔ sabati ni sɛnɛkɛla mun y'an wele k'a fɔ u y'u girin ka jigin dugu kɔnɔ an bɛ fɛɛrɛw tigɛ ka taa o duguw la k'o dugulamaw ɲininka ala ka kɛra an n'u t'i jɔn a ɲɛ o b'a sɔrɔ u taara an tora o de la fo dɔngali yɛrɛ kɛrɛda fɛ dugu dɔw bɛ yen ko Konbola ani Kɔjala ninnu o dugu tilebiyanfɛnw fɛ an ka sɛnɛkɛla dɔw bɛ sɛnɛ kɛ kibaru nana an sɔrɔ sɔgɔma fɛ k'u y'olu girin ka b'u ka sɛnɛkɛyɔrɔw la maa n ye olu ka sɛnɛkɛyɔrɔ sira minɛ u ko an bɛ taa ka taa u ɲininka n'an ye maa sɔrɔ o kadida la pour que an bɛ se k'a dɔn u bolobara fan minnu fɛ ala kɛ kɛra an kulu wulila an taara o sira fɛ ka bɔ Konbola ka na Kɔjala o furancɛ kɔnɔna na an bɛ kibaru sɔrɔ an ka sɛnɛkɛlaw la an ko tuma na ɲankuma sɛnɛkɛlaw u boli mɛn ka na so an kana dugu la tɛmɛdali ninnu baara an ka se ka fɛɛrɛ kɛ ka se dugu kɔnɔnaw n'a ka ɲininkali kɛ n'u bɛɛ nalen don so ala kɛ kɛra ja o y'a sɔrɔ donsow bɔra siège kɔnɔ ka dugu sira ninnu madɛn dɔrɔn u nana jan da sira la anw ka mɔɔw wulila dugu tɛ dɔngali ni kɔlɔnkura cɛ dɔngali ni kɔlɔnkura cɛ bɛ komi kilo 3 ɲɔgɔn na u ye kɔlɔnkura dugu tɛmɛ dɔɔnin dɔrɔn komi kilo 1 ɲɔgɔn na ka na da fura t'u la sisan ka na da tu kɔnɔ an ɲɛ ala y'a kɛ an nana dugu kɛ jan kɔnɔ a y'a sɔrɔ kɔni dadamɛ tura u t'i ye anw bɛ sira fɛ ka na yɔrɔ tulen don an kɔni donna kɛ jan kɔnɔ dɔrɔn u ye mugu wuli o gɛlɛyara dɛ karamɔgɔ u ye mugu wuli ani siège yɛrɛ cɛ tɛ tɛmɛ kilo 2 kan an kɔni kɛra ɲɔgɔn na o na ta ala y'a kɛ tiɲɛtigi ala t'i minɛ ka di binkannikɛla ma ala y'a kɛ an ka mɔgɔ 6 kɔni tora mɔgɔ 1 tununa o mɛn ye mɔgɔ 12 jɔngina nka u y'u kɛ mɔgɔ min kɔni tora a la o b'u ka taa kɛ bon ala kɛ kɛra an kɔni sera kɛ dɛmɛrɛdɛ kɛ jɔnginen min se kɛnɛyaso la olu kɔni bɛ furakɛyɔrɔ la Segu ni Bamakɔ ni ɲɔnɔw na sisan o kɛra dimanche don 13h waati nin baara kɛra fo ka n'a bila nin yɔrɔ in na ŋunuŋunu kɔni bɛɛ fan bɛɛ an b'u kibaruw mɛn anw kɔni bɛ siège la an bɛ k'an yɛrɛ kɔlɔsi ka dugu kɔlɔsi an ka se ka fɛɛrɛw kɛ cogo min na an ye kibaruw mɛn fan mun fɛ hali bi an bɛ siran an ɲamɛ tigɛ ni kɔni bɛ se ka to a la nka ni o yɔrɔ ma gɛn caman bɛ k'i sigi yɔrɔ bila ka taa fara dugu wɛrɛ kan aw bɛ kungo kɔnɔna na yan bi kɔni ni jamana fangaw m'a lajɛ ka dɛmɛ don a na a bɛna kɛ baara ye dɛ an kɔni sigira pour que ka jamanadenw n'u bololafɛnw lakana n'a taara kɛ jadi bɛ wuli a tɛ sɛnɛ kɛ anw m'an yɛrɛ défend pour que kabila mɔgɔw ka se k'u ka sɛnɛ kɛ olu tigilamɔgɔw ni juguw bɛ kɛlɛ a kibaruw bɛ mɛn fo ka n'a bila nin yɔrɔ in na an bɛ fanga ka représentant maa kelen ye an bɛ sɔrɔsi ye an bɛ faama wɛrɛ ye ani ne ye nin tigi yɔrɔ in mun na sisan ko kibaru nana fɔ an ye sisan dugu ta an n'a dugu cɛ k'u danbɛ tura ye. nin waleya min kɛra aw la fangaw aw ma kunnafoni se u ma wa. kunnafoni sera faamaw ma an bɛ faama foyi ye fɔlɔ an kɔni y'an ka maire kɛ ciden ye baara in fana kɛlen ye an ye maire kɛ wulikajɔ ye parce que an ka maa minnu jɔngina ba de bɛ anw n'an ka commune cɛ tɛ baw fɛ ka taa ɲɔgɔn a tɛ se ka boli duguma sira fɛ bi an ye ba tigɛ n'u ye de ka taa siri ba la ka sɔrɔ ka goudron minɛ yen maire y'a seko kora kosɛbɛ. nin min bɛ bi aw dala yen nɔ k'aw bɛ wulikajɔ la dɔw b'a yira k'a fɔ k'u bɛ jalakili ta ka ɲɛsin aw ma k'aw bɛ ka marifa ta k'a ni marifa ta man kan aw bɛ mun fɔ o tigilamaw ye jamana kɔnɔ. minnu b'a fɔ aw ni marifa ta man kan o ye kɛnɛkanko ye o aw ni fangaw da y'u wele u bɛ se tuma min na o b'a sɔrɔ dankari la anw na an bɛ gɛlɛya in kɔnɔ fo ka n'a bila nin yɔrɔ in na an bɛ dɛmɛ foyi ye wa fara ko sɛnɛ ti kɛ Segu mara la bamananw fɛ fanga bɛɛ b'a kalama. nin ka se ka kɛ ka sɔrɔsiw to fanga na aw b'o bila minɛ jumɛn kɔnɔ. hali bi an b'a f'i ye u ka wuli k'u jɔ k'u cɛsiri anw bɛ yamaruya kama n'i y'aw ye k'a karamɔgɔ i b'a dɔn k'a fɔ an bɛ faso nɔfɛ dɛ nin kɛlɛ mun kɛra anw fɛ yan dimanche don
ameke kwandara mate bagazo nye ko ya ngele ameke kwandara ma muso tike ko ya angele akera de ko sigidala mo ti Senegal nyine Senegal temo kwa Amerika sigidala mo lakana unese ku ka Senegal tuko na kele ne kara munabu lakana ku ka Senegal ni kele o kama France la ka ubi autorité ubi u ka laje ka do cheche na gela mu me ka ku ko no maraba ka vraiment ku ko flana yote jamana fa kele bina langulo ya de ambe domine ko bi kuna funu na ko ne ditemina ko nyono marabulo ko na yoro kelinte jari wala tigilama wulile mbe ka yoro chama ku nida yinga o korfo ye chenwa sika foi tara nyono mara era ko ni bilama taramugo tatuma kamidu dongali siasi marabara doka firi ka marabara bako vela tribala yere ni paravache teta puko vache o bala ngodo mugu betena ave munde kanga kesita sango kaseka ni ko numbali taramugo kene kango do fanga ka wuliki jodro manu no mita kabila o kabila la dugo tara ni yaye civili nu do ke kele ku bu yere defa o ba dira ta fo u dugo nde fratula u dugo nde famona na na fara o civilu ka jamana bi to fere ko na kera ko jamana fa kile me Seneke ani sonya bana karambo jamana mara mataka fana na do o dugo kera jamana ka de ko fana jamana gerne di surazela ka ko mako kuna fonduma kono kera koni mo faraluka ko jadi wala tigala mo be kele muna abuga kuna fonde surasuma ali bi kele sende ka ban ale bi ame sorati tekele ne folo akedo ere su soratu ka nyama do ene nyinga kama to nunu tokora nya de to ko fo kele ngile ka de jamu fo kele ngile ka de go ko fa kele ngile oni dike ame sorati je ame fanga ka representant ye ango sigi me ananga sigi dala mo ame machi ko e fanga ka representant ko ame dabela rosola na nyere yere na nite soratu ko ni vraiment ubara kalama sorati do be nyono ñu seko ke banabato munu sira yu ka ku tokoto da ti banabato taraka ta de ma da tokoto ne tatara bi soro yoro mena ni ne ye maje akoti tikede to be ne banabato ko ni maka na bana be ka wuli ki jo ono ke seko mara ko ni tene ka ya fa sene me kei amete ku ba ko na amete ku ko no de be ka gianga na su pour me ku nikli ku be maboni ka pour que sene ka sekeke no ya ye fama me ka kele ni ka me ka kele ni tere ka deme ni ru fari fara na la me jange leman na tay woni mali bi gele ade parce que duba ko na balo di dugo kono ni ko ngolo ma me fete Senegal be jala mara ko yara be da wuli ki je mu je ko na fle ni je ko de menore ni je ko du ko wi ni somnya ko ni bana ni dugora se ko mara ko ni tabako tu ambaladan ka foni tuye cheflakoro kulibali kanye kabo dungali aya foto mina kuna foni dibala te wa yero dombala te jadi wala dogoli ko ni jadi wala tigilama ko ni ka foku be dogola ko ni e ka do ante okuma ireta ni kata yoro ja amunu be ni asoro ay wuli ga jaw ke kata yoro chamana anga yoro do amba do jadi wala tigla ma dogolen te ubi yala de koma kado e chomina wa uti yala ka foko tudawa ubi yala kene o ka mabu ye dugu yere konana ka wuli ga jaw ke yoro do be munu ba fo ma munu be wulu ba fo ko ndebe ke ani tike no e kungo kona ubi kewa no be kungo kono fola de ma utumba don ku ubi ye kungo kono bi ubi ku toringa gere wa dugu kona na ukachara boli yenga ubese ko boli ko kona na soro kungu kona do etitaye walma eka foite inu tinyon soro foila nga kasega mautoro abeka dugu de kona o yoro donembe o yoro yere bira fambala yere fefende tibola ni aye uni civilu aya foto kona magwado mi marfata nyon fe ka soro marfati ube munu labe nembo kama kuna fani bidon ma olutita na forabi ko ikado ni ngele ubeke gele ukele ko fe maw jongene de bitakata wati ko lagana ba utara kata ulu togoto mamunu bana ne do ka soro jongene kera yoro no yoro donembe we de balbanko de ambe do de ke anga jamana bi chune kle ube kle munu mi kle mukoro ulu be ka do fanga kola wuli ga jobe ga ke amali be ga tanye oba bedda ka soro dongo do dobala katika bo mali la ambe do ke alaka mali ka basi note ambe bolo minga mama be mali ko kalama bi e ka do ida bali banbe ka fo amena ko mina meta jameni a donga bay masar mani alaka anga jamana basi namborai ambala na ka fo duada marakona na ko e ka do be ngana waldi jadi wala tikila mama fla ku tumba feka mugujugu do e ka do ko ke kasara ka nyasi karena mauma anga sura silaka we tege daw ka kaseka wuli ga joke kaseku flaba lele kasara unina ya saka pretke dama me ka do ka fo dogono ka bulo hukumu konana dogono ka hukumu konana uluka chere do be mimba nyefo angalame aywa ma halakilo ala jugu kira jugu hukumga bomno do e guduran chamanchela donc e doza sira donc yani ega do doza hukumga bomno to o konala e ala ke e mali sora su tamata wiye buga dingashe ka bomdo aywa e guduran chamanchela o konala e mali sora su uma négocier de way mo flabe e tire afaka donc ambe watamne ego sisa ma fla nunu kon e usara terrorisme aywa akara le 11 juillet 2021 dans la région de Douanza
douanza sira ayo konna la Mali sɔrɔso an bɛ mun fɔ aw ye bravo voilà donc ka terroriste minɛ k'a fɔ ko aw b'a négocier a ye an to la n'a b'a faga jɛn don o don n'a b'a kɛ ten tan inshallah terroriste ko bɛ ban pewu n'o tɛ k'u minɛ ka tila ka u bila kaso la kalo kelen kalo fila a b'u labila donc ayiwa o tɛ ko ye mais n'a ye ɲumanya kɛ an b'aw fo Mali sɔrɔsiw hali sisan aw ka cɛsiri aw ka dija n'a ye ɲuman kɛ jɛn don o don an b'aw fo dɛ mais gardez le silence ayiwa aw tɛ réaction foyi kɛ dugu bɛ ka ci mɔgɔ bɛ ka faga n'a tɛ ko kɛ o fana an bɛ kuma kan dɛ hali sisan ala ka ni ɲɔgɔnna caya an b'a tɛmɛ ego sisan maa fila u sara n b'aw fo ka waleɲuman dɔn. an balɔda k'a fɔ a fɔra cogo min na min ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ye n'o kɛra n'a sɔrɔ diɲɛ don o don k'i ka dɔn wulikajɔ bɛ ta ka ɲɛsin jugulakaw ma fan bɛɛ lajɛlen fɛ fɔba wɛrɛ t'a la n'an tɛ wa nisɔn ka di de kosɔn kɛ n'a fɔra an ka kɛlɛkɛcɛw bɛ ka wulikajɔ kɛ yɔrɔ bɛɛ la ka Mali kɛ bi i n'a fɔ a cogoya kɔrɔ ka basigi nati Mali kɔnɔ na bi o ye tɛgɛrɛ fɔko yan fɛ o ye nisɔntakoba ye nka ni kɛlɛ ganna walima wulikajɔ kɛra ka ɲɛsin ma i b'i ɲɛsin maa min ma n'i y'a ye k'o sanga ni waati bɛɛ i ka kuma cayalen bɛ o nɔfɛ o kɔrɔ ye mun ye fɛn dɔ bɛ k'i sɔrɔ i bɛ k'a ɲɛ i bɛ k'a fɔ a tɛ ka waleya wa faso de bɛɛ lajɛlen bɛ kulo bi ni lakanabaliya ye don o don lakanabaliya bɛ wara ka taa fɛ o de kuma caya kun ye n'o tɛ ni ɲuman kɛra yɔrɔ min na o k'an ka foni k'u barikada an bɛ fɛn min fɔ yarabi ala ka jamana ni k'a lakana kununko gendarmerie dɔ bɔra an yɔrɔ la yan a ye kuma dɔw fɔ i yɛrɛ dabali bɛ ban a ko ale mana maaw lajɛ Bamakɔ k'a ye bi kumaba minnu bɛ fɔ ka tila ka maaw ye bi kilimu jukɔrɔ u b'a la k'u sigi k'a fɔ Mali taa sira de ne Mali taa sira de ne ko ale dabali bɛ ban k'a sɔrɔ maa min bɛ yen n'o da bɛ s'a ma bi gɛlɛyaw yɛrɛ la k'i ka dɔn ko o tigi man jan dɛ n'i ye jateminɛ bi olu bɛ jamana kɔrɔnfɛla fɛ olu bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ marifa t'a la yɔrɔw la de nka olu dabali bɛ ban ka tila ka u bɛ waleya min na ye bi n'i y'o lajɛ ka tila ka na yan lajɛ bi ko dabali banko de don an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye an b'a ladan k'a fɔ Bandaw ale n'i ka dɔn k'a fɔ Mokutari Wani kɔni a kɔni kɛlen bɛ hali mun y'a dɔn ye danaya fanba taara ka da olu ka kuma caman na ka tɛgɛrɛ f'u ye nka an bɛ yɔrɔ min ko bi u minɛnen kɔfɛ n'i y'a sɔrɔ n'u labilala ko hali bi k'a kɛnɛ kanabila yɛrɛ da kelen ye dɛ finitigilakaw de b'u nɔfɛ cucucu ni cacaca la u ka yɔrɔw la u tɛ se ka foyi kɛ bi ni finitigilakaw kɔni tɛ u kɛrɛfɛ o kɔni kɛlen bɛ dusuma kasa ye kosɛbɛ kulu min bɛ yen n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ bunadamadenw ka jɔsɛriya kɛlɛli ma n'o ye AMDH ye olu kɔni yɛrɛ k'a fɔ ko nin min bɛ ka kɛ k'i ka dɔn ko nin ye sariya sɔsɔ de nin man ka kɛ fanga ɲɛmaw u b'a ɲini u fɛ u ka nin baara in dabila o kumatigi maa min ye Dirisa Tarawele don ale y'a ko ɲɛmaaya a b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Minɛli ani datuguli sariyaw bɛ yen olu de b'a a kofɔ donc an bolo u datugulen bi a ti sariya kɔnɔ donc c'est pourquoi a ka kan u ka droit ka bato u ka bila parce que u bilali o fana ye sababu ye min b'a to u ka droit bɛ bato o ye fɛn fɛnɛ ni anw bɛ an ka état de droit bato ninnu ta kɔfɛ a ka kan adamadenw ka jo an ka continuer k'u lafasa peut-être dɔw t'an faamu mais u kan k'an faamu an ka baara taabolo an ti maa ko la ni wagati o wagati ni dankarilila dɔw ka hakɛw la a ka kan an ka bɔ ka a fɔ n'an m'o kɛ an b'an ka baara kɛ fo mɔgɔw fana ko faamu donc o de y'a to an b'a ɲini halisa jamana ɲɛmaaw fɛ u ka mɔgɔw ka hakɛw a ka lafasa mɔgɔw ka hakɛw ka labato pour que an bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ jamana in kɔnɔ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Dirisa Tarawele kan ye u y'a fɔ cogo min na min ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ye i ka dɔn bi ka se ka ninnu ka kanabila ta ni ka ɲɛ suma kanabila da kelen ko ye olu ka wulikajɔ kunde ye min da ka d'an ka jamana ɲɛtaa la ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ waribɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ wele ko bɛnniya o baarakɛlaw kɔni y'a yira k'a fɔ bi olu bɛna sigili dɔ kɛ bi wa ni bɛnɲɔgɔnya ma k'a kɔnɔ na ka se sini ma juma dɔw u bɛ lajɛrɛ dɔ kɛ wa kuma min b'olu da ɲɛma min b'u kunna dɛ k'a ka ta ka bɔ yen k'o sɛgɛ k'u ka hakɛw o ma tɔgɔtɔ u kɛlen bɛ k'olu de kɛ bi i n'a fɔ cikɛturaw i ka dɔn olu bɛɛ baara la nka i ka dɔn u tɛ nafa sɔrɔ a suma na i ka dɔn u tɛna jɛ ni o ye u ye wulikajɔ min n'a sigilen bɛ sengaw fɛ a kumatigi ye maa min ye Alassane Sanogo don an ka lamɛn. Jamana kɛra fɛn dɔ ye ni mɔgɔ sera ɲɛmɔgɔ la a bɛ k'a tigi ɲɛna k'a fɔ ko a b'a ka jɔngani de kan bon i bɛ sigi ni papiyew bɛ yen o tɛ fɛ ka papiyew lawaleya an y'a jateminɛ kɔsan na k'a fɔ an bɛ taa fanga nɔfɛ waati bɛɛ ka taa yira k'a fɔ fɛn dɔw olu kana kɛ baarakɛlaw ye ou bien baarakɛlaw ka laɲini dɔw bɛ yen an ka sɛgɛn ka kuma olu kan mais o tɛ an lamɛn donc o lamɛnbaliya nin falenɲɔgɔnya ani ɲɔgɔn cɛ o de nana ni gɛlɛya ye laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen min b'an bolo an ka dɔrɔn dɔw bɛ dɔrɔn olu ka sabati o dɔrɔn dɔw ye mun ye banki kɔnɔna na wari dɔ bɛ di baarakɛlaw ma
baarakɛlaw ka musaka a wari ni baarakɛlaw de ta ye an ye tɔn dɔ sigi a bɛ fɔ ma comité de gestion du fonds social o wari kan ka kɛ o bolo kan donc o bɛ faamaw de bolo halisa waati jan o tun b'a bɛɛ kɛ o sago ye mais an nana laɲini kɛ an da donna gestion na mais halisa gɛlɛya bɛ an n'u cɛ an ko gestion bila o ye kelen ye donc ɲɛtaga wari dɔw bɛ banque kɔnɔ mun bɛ se ka kɛ sisan baarakɛlaw ni banque ɲɛmɔgɔw bɛ se ka sigi ka kuma ka baarakɛla bɛɛ kelen ka hakɛ sabati bon olu tɛ ka kɛ o cogo ma mais an ye laɲini caman kɛ ka sigi ka kuma kɛ ni ɲɛmɔgɔw ye bon ɲɛma sɔrɔ olu si la o de nana ni baarabila nin ye k'a ta 8h ka se 10h an bɛ faamaw kɔrɔna an bɛ se ka kuma an bɛ bɛn n'an kɔnɔna an bɛnna an bɛ segin an ka fɔli kan mais n'an ma bɛn baarabila bɛ boloda k'a ta 8h ka taa se 10h ma ni bɛn ma kɛ kuma na ayiwa alamisa a bɛ daminɛ 8h ka taa se fo 11h ma donc jumadon o kelen don bon laɲini fana laban dun min ye jumadon an bɛ sigi ka kuma o kan mais déjà kabi an ye papier min bila papier kɔnɔna na an ye laɲini kɛ k'a fɔ ɲɛmɔgɔ min bɛ bi a ka baara bila parce que a dɛsɛra a tɛ se. an balaran k'a fɔ ni tun ye Alassane Sanogo kan ye mɛ ni sogo nɔfɛ o tɛ min ye bɛnɲɔgɔnya bɛ kɛ ko la cogo min na yarabi ala k'u bila u sira kan n'an bɔra ye sogo bilama a kɛlen bɛ bi i ka dɔn latakara ye a gɛlɛya bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ faso ma ɲɛmaw tun y'a yɛrɛ k'a fɔ ni ala sɔrɔma n'o ye jamana ɲɛmaw ye k'u ye hakilila ta sogo kɔni ko sɔnɔgɔ bɛ don an na kabini dɛnɛn don dɛnɛn tɛmɛnen na o baaraw k'o sigira sen kan n'i ye misi kelen fa 9,000 nka o k'a sɔrɔ kilo yɛrɛ b'a daminɛ i n'a fɔ kilo 20 ka se kilo 100 na n'a y'o tɛmɛ e ka olu ka wari a ti tɛmɛ ka fulu kɔni bɛ sarali kɛ ka tɛmɛ 9,000 in kan o t'a la min ye boucher ye o kɔni kɛlen bɛ sɔrɔ bi hali bi sogoko kɔni e ka dɔn a ko kɔni sumayalen bɛ kosɛbɛ Siri Kulubali wulila ni ka taa ɲininkali ta ni ka ɲɛsin Aliu Jatama ale ye sogo baarakɛla Yirimajɔ a yɛrɛ ye ɲamanaka ye a ye kuma min fɔ Siri Kulubali o filɛ. Ne tɔgɔ Aliu Jata ne ye boucher n bɛ feere kɛ ɲɔgɔn sugu la. Ko kununko sogo ma feere Bamakɔ fan si la a kun ye jumɛn ye? Sogo feerebaliya in kun a ka ca misi ka gɛlɛn i mana misi san i bɛ taa n'a batuwari la fɛnɛ wari min bɛ sa i ni ka misi ka sogo ka bɔ ka d'i ma o fɛnɛ ka ca. Sogo filɛ nin sisan kilo u bɛ k'a fɔ ko a ye 440 tiɲɛ na a ma nɔgɔn misi ka gɛlɛn n'a fɔra misi san gɛlɛya la ka tila k'a fɔ k'i b'o faga ko ka na ni o sogo ko k'o fɛ 440 a ti bɔ ala an bɛ ka sogo ta 540 a ti bɔ i bɛ taa sogo ta 540 i bɛ n'a feere 540 i bɛ 20 min sɔrɔ i bɛ sogo pese a ti dafa bon o b'a la ko n'i ye dɔw ye misi faga batuwari la k'u bɛ 9,9 di a ti laban minnu ye misi faga bi yɛrɛ u fɛ ko n'u tilara baara dɔrɔn k'u ka wariw bɛ d'u ma wari ma d'u ma ko fo tile 5 ni semaine kelen kɛ fagali la k'u b'a wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko k'a d'i ma o dun ko natɔ min filɛ nin Kolokani ta tɛ Mali kɔnɔ yan Bamakɔ yɛrɛ an bɛ don min na ko bi Sabalibugu batuwari misi min bɛ faga don o don kelen yɛrɛ kɔnɔ a ka taa misi 2,000 sanfili fana bɛ se ka misi min faga 2,000 o kuma ti fɔ o la n'a fɔra ko bɛɛ ka misi y'a faga ko ka semaine ma kɔnɔ ko ka wariw kɛ ɲɔgɔn kan ko ka taa minɛ a ma nɔgɔn parce que u y'a yira k'a fɔ boucher b'a fan na 3 milliards de dira misi kelen n'i y'a faga 9,000 o 3 milliards olu ɲɛ bɛ ka ɲaga o la a ti se boucher kelen yɛrɛ bɛ min bɛ se ka misi 10 faga o 9,000 ye o dikun ye mun de ye? O dikun de ye sisan misi n'i ye misi faga pour que i kana perdi olu ka sogo di 440 kɛmɛ min bɛ tigɛ sisan olu kɛlen don k'o bila i n'a fɔ 9,000 bɛ kɛ k'o de datugu bon 9,000 fɛnɛ la olu ye poids hakɛ min ta n'i ka misi tɛmɛna san kan dɔrɔn wari fɛnɛ b'a kɔ si tɛ d'i ma ka daminɛ san na ka jigin 80 ka na fo 20 na hali ni olu bɛɛ dun 9,000 e b'a ta par exemple sisan e ka misi san kilo 100 ni kilo 20 kilo 100 ni kilo 60 kilo 60 in kilo 20 u b'a bɛɛ tigɛ ka bɔ yen kilo 100 b'o de considérer bon i tɛna faamuya e m'a fɔ cogo k'i bɛ kuma a fɔ bɛn kɛra kilo 100 de kan o yɛrɛ de bɛ ka ko yɛrɛ gɛlɛya yɛrɛ o de la an tɛ bɔ fagali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an yɛrɛ fila bɛ baara kɛ Baginda batuwari de la u bɛ yen supprimer ko ti Bamakɔ fɛ misi foyi ma don an ka yɔrɔ la kunun bɛɛ an tilenna ten bi bon an ka mɔgɔ ma misi bila ka taa bi fɛnɛ parce que sanfili baara filɛ Sabalibugu baara filɛ numéro ko de don e se ka fagali daminɛ Baginda k'i bɛ taa Sabalibugu walima sanfili la k'i bɛ taa baara kɛ parce que numéro t'i bolo ni numéro t'i bolo e bɛ don cogo di kɛlen don ka ko ninnu bɛɛ ta par numéro de a baara ma nɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la ma nɔgɔ an tun ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko sogo kɔni ko buma ko bɛna 540 la ko koloma ko bɛna 440 la ko a baara yɛrɛ tun kan ka daminɛ tɛnɛ ka na ye o tɛnɛ kelen na aw ma sogo feere a dun yira la k'a fɔ k'aw bɛnna kelen kan mun de la aw nana nin kɛ tuguni an ma bɛn kelen kan dɛ dɔw kɔni ye fagali kɛ u y'a kuma fɔ ko boucher bɛnna kelen kan et puis hali minnu ye fagali kɛ bi n bɛ mɔgɔ dɔn n y'o ɲininka a ko wa olu ye fagali kɛ u ye sogo feere 440 koloma dɔw y'a feere 540 buma bon o kɔfɛ n'u ɲininka a ye misi faga bi ko n'a ye misi faga wari bi di aw ma aw ka 9,000 dira aw ma ko wari ma d'olu ma fɔlɔ dɛ
olu fana y'o fɔ ɲɛna ne bɛ nin ko la cogo min na laban cogo tɛ nin ko la o bɛ ka baga busiw ma ko sogo ka gɛlɛ sogo ka gɛlɛ u ka ɲinɛ yɔrɔ dɔ de kɔ misi tɛ se ka sa kelen misi dumuni tɛ se ka sa i bɛ don gabali kɔnɔ bi i b'a yala fɔlɔ dumuni tura mana bonya cogo o cogo i b'a san 70,000 175 mɛ bi bɛ tura min san 75,000 100 t'a sɔrɔ b'a san 150,000 110,000 i bɛ taa dɔw yɛrɛ faga 110,000 i bɛ taa faga i ka wari a tɛ bɔ i bɛna sogo di 540 minnu bɛ taa feere ma o si la ka wari t'i bɔ. An balɔrɔ k'a fɔ nin tun ye Alu Jatakan ye u y'a fɔ cogo min na sogoko kɔni a kuma cayalen bɛ dɛ wa ni sariya min sigira k'o sariya bɛ sigi Bamakɔ ani Kati dama de la Mali fan yɔrɔ tɔw b'a la Mali fan yɔrɔ tɔw t'a la o kɔni kɛlen bɛ gɛlɛya ye maa caman fɛ dɔw ka fɔ la ko nin ye gɛlɛya kura de daminɛtɔla ye sogoko yɛrɛ bunna kun kan n'a fɔra bi Bamakɔ ta e ka dɔn sariya kelen minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye sale minnu bɛ yen n'olu bɛ sara jamana ye o bɛ sara Bamakɔ cogo min na o bɛ sara yɔrɔ tɔw la k'a nɔgɔya fan dɔ fɛ ka gɛlɛya fan dɔ fɛ k'i ka dɔn k'o bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya ko kuma de ye gɛlɛya min bɛ yen n'o bɛna kɛ k'a ko bila yɛlɛn bulugutɔ an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ko bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye accord d'Alger o ye bɛnkan sɛbɛn min tɛgɛnɔ bila Alger jamana kɔnɔ na Mali ani ka dɔn ka marifatigi jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ an balana k'a fɔ o bɛnkan sɛbɛn yalima a bɛ se ka waleya cogo di o kɔni kuma cayalen bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ an balana k'a fɔ CNT maaw olu kɔni bɛ ka dɔn k'a fɔ nin waati in na gafe in bɛ olu ɲɛ kɔrɔ fɛɛrɛ dɔw kan ka tigɛ a ko kɔnɔ na ka kɔn o ɲɛ Sulemani Gueye an balana k'a fɔ CNT kɔnɔ na ale b'a ɲɛfɔ baara in bɛ cogo jumɛn de la an k'a lamɛn. Jamana bɛ bolo min kan bi a dogolen tɛ mɔgɔ si la k'a fɔ ko kabi san 2012 an bɛ gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya mun n'a a daminɛna ni kɔrɔnfɛ mankan ye ka walankata bi ka fɔ jamana cɛmancɛ la gɛlɛya mun ni a wajibira an kan ka bɛnkan sɛbɛn kɛ ani an balima maliyɛn tɔ minnu bɛ yen minnu tun ye marifa ta jamana kama nka depuis bɛnkan sɛbɛn in taara mɔgɔ caman b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ yen k'a sɔrɔ u t'a jateminɛ k'a fɔ k'an ka jamana kabi an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta don min na fo ka n'a bila bi la gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ bɛnkan sɛbɛn ka ca jamana in kɔnɔ bɛnkan sɛbɛn mun bɛ bi n'o kɛlen don ka kɛlɛ kɔlɔsuma bara dɔɔni o kala ko dɔ mɔgɔ fɛ kuma caman bɛ fɔ bɛnkan sɛbɛn na maa caman bɛ kuma caman fa kan ka sɔrɔ t'a kɔnɔ ko dɔn an y'a ye k'a fɔ ko a kuma ma kɛ wasabulon kɔnɔ o de y'a to an ka conseil national de transition président ale y'a laɲini ka baro sigi ka kalifa an ka commission na an ka baara la tɛmɛ o de y'an se nin kɛnɛ kɔnɔ mun b'a to conseil national de transition kɔnɔden bɛɛ ka se ka bɛnkan sɛbɛn kɔnɔna dɔn mun b'a kɔnɔ k'a dɔn ka sɔrɔ ka se ka u hakilina fɔ a kan ni don min na kuma sera an ma k'an k'an hakilina fɔ ni relecture ko kuma min bɛ ka fɔ ni application intelligente ko kuma min bɛ ka fɔ ni bɛnkan sɛbɛn denkunin bɛ jamana in gɛlɛya fɛn fɛn kan accord bɛ kuma o bɛɛ fɛn fɛn kan o bɛɛ baro bɛ sigi n'o ye politiki bonda gɛlɛyaw ye kɛlɛ ni jamana lakanani kuma kan défense et sécurité kuma fo ka taa se jamana in kɔnɔ n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ n'i bɔra jamana fan dɔ la ka taa jamana dɔ kɔnɔ a bɛ k'i kɔnɔ k'i bɛ jamana wɛrɛ kɔnɔ jamana in développement tɛ kelen ye maaw ka yiriwali tɛ kelen ye ka bɔ kubeda dɔ la ka taa kubeda dɔ la donc accord b'a fɔ ko min ye gɛlɛya in kunba dɔ ye jamana yɔrɔ dɔw ma ka jamana cakɛdaw sɔrɔ ka jamana mun bɛ se ka baarakɛyɔrɔ mun bɛ se ka jamanadenw nafa sɔrɔ donc k'a fɔ ko ka olu don ba la yaasa jamana ka de kama don jamanadenw na fo ka taa se bɛnkan minnu bɛ yafaɲɔgɔnma kuma minnu bɛ accord kɔnɔ anw kɔni ka baara la an bɛ rapport kɛ rapport min n'a tɛna dogo maa si la ni jamanaden bɛɛ bɛ n'a ye k'a fɔ nin ye cɛmancɛ fanga wasadenw kumakan ye bɛnkan sɛbɛn in kan komi aw bɛɛ bɛ maliden an bɛɛ fana ye maliden an y'a mɛn k'a fɔ ko depuis dialogue national inclusif a laɲinina k'a fɔ ko accord in k'a lawaleyali bɛ ka gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ ka falen o kan ka falen ni fɛn min kan ka fara kan n'o bɛ se ka ala tɛmɛ ko ɲa o ka kɛ. An balɔrɔ k'a fɔ nin tun ye Sulemani Gueye nin tun y'ale kan ye u y'a fɔ cogo min na baara min bɛ yen n'o kalifalen b'u ma n'o tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ fɛɛrɛ bɛɛ la bɛ se ka tigɛ cogo min na ka se ka nin ko in k'a dankɛnɛmaya maaw bɛ ban fɛn caman ma la i b'a sɔrɔ n'a walawalala ka ɲɛ maaw bɛ sɔn o ma wa maaw yɛrɛ bɛ sɔn fɛn caman ma a ko kɔnɔna na n'a walawalala ka ɲɛ maa caman tɛ sɔn o ma bilen Mali fɛn caman bɛ yen a gɛlɛya tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ u b'a fɔ kande la fasoden fanba si tɛ min mɛn walima minnu yɛrɛ bɛ k'a fɔ hali olu t'a kɔrɔ dɔn u ka nin dan ye fɔcogo ɲuman ye o de bɛ kɛ so ye ni k'an ka jamana bila dingɛ caman kɔnɔna na n'u y'o fɔ discours baw tɛgɛrɛbaw bɛ fɔ kanw sirilen vɛsi la ka ban bɛɛ lajɛlen bɛ jateminɛ a fɔba b'a fɔ ni cɛsiri yɛrɛ min ye jama ɲɛkɔrɔ k'a sɔrɔ a bɛ ka fɔ kan min na maa si tɛ yen minnu tulo b'a la olu tɛ se ka kɛ foyi ye kosɛbɛ ka n'u y'a mɛn n'i ko k'u k'a f'i ye u b'a ko n t'a dɔn bɛ nin f'i ye cogo min na o kɔrɔ ye k'i m'a faamuya de o de bɛ kɛ so ye ni k'an ka jamana caman bɛ yen bi Mali fɛn bɛɛ lajɛlen dunnen bɛ k'a ban discours jala ninnu an b'a ladan k'a fɔ sɛbɛnfuraw kɛrɛnkɛrɛn ka sɛbɛnfuraw yɛlɛko i b'a sɔrɔ a bɛɛ ye miliyariw de dun sababu ye k'a sɔrɔ ɲɛ kelen foyi t'a la ko maa bɛ se k'i tɛgɛ da min kan o dɔ bɛ yen n'u y'a fɔ ni dɔw bɔra kalama waati min na i b'a sɔrɔ a kɛ waati
tɛgɛrɛ fɔra e kɔni sigilen do ten wa e ka dɔn baara waliyatɔla bɛ tila ka kɛ kɛlɛ ka sɔrɔ kɛ a ma dangɛnɛma jamana de bɛɛ lajɛlen k'a dɔn n'u bɛ fɛ fɛn caman bɛ bi accord d'Alger n'i y'a kuma cayara a ma di fasodenw de ma walima k'a ɲɛfɔ fasoden fanba ye u b'a mɛn kan min na dɛ n'o tun kɛra ɲama bangɛra ma walima ɲama sɔngɛra ma an bɛ kɛnɛ min kan ɲama t'o kɛnɛ kan n'u ye nin hakilila de ta dɛ an ka jamana kɔnɔ na basigi ni lafiya e ka dɔn o bɛ sabati an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ min ye wulikɛjɔ kura ye wulikɛjɔ min n'i y'a sɔrɔ o kɛra ka ɲɛsin an ka jamana ma o wulikɛjɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ni ka ɲɛsin an ma o kɛra kulu ye min b'a sɔrɔ n'olu ye o baara sigi sen kan o ɲɛmaa ye maa min ye Umu Kulubali don an k'a lamɛn. An ka sɔgɔmaden na ɲɔgɔn ye bi lancement dɔ de kan min bɛ an ka baara min an bɛ fɛ ka boloda Mali kɔnɔ kamasɔrɔ danaya dɔ de dara an kan partenaire dɔ fɛ n'o fana ye dɛmɛjɛkulu partenaire ye o y'u ka danaya dan anw ka Mali kɔnɔ yan k'a fɔ ko u b'a fɛ u ka dɛmɛ ka se Mali kɔnɔ mais anw ka kɛ a lawaleyabaga ye n'an ko ma Mercedes Manis Côte d'Ivoire ko an k'u représenter yan ka da u ye waleya caman min kɛ Côte d'Ivoire ni Côte d'Ivoire y'a nafa sɔrɔ u y'a laɲini o nafa kelen Mali fana ka se k'o sɔrɔ ka sababu kɛ uru ye donc u y'o danaya min ta k'a da anw kan tɛ se k'an bolo don baara la k'o baara daminɛ ni an m'an ka autorités bɔ a kalama k'an ka aw kunnafoni dibagaw bɔ a kalama ka jamana den bɛɛ lajɛlen bɔ a kalama donc o de y'an bila bi ka nin lajɛ in organiser a y'a ye cogo min na jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ka kɛ yan a ka k'u ɲɛna don nataw la an bɛna an bolo don baara min na k'a kɛ jamana in ye k'a yira k'a fɔ ko jamana tɛ se ka taa ni an ma ɲɔgɔn dɛmɛ donc an b'o lancement kɛnɛ de kan baara ninnu donnen kɔfɛ komi an y'a fɔ cogo min na an ka baara kumabaw tɛna boli dɔwɛrɛ kan hali bi jamana yɛrɛ bɛ lahala min na ka se ka wuli ka jɔ fanga bonya o kɔnɔna na a fɔlɔ ye jumɛn ye n'i ye jateminɛ kɛ i b'a sɔrɔ bana fasugu caman bɛ yen min bɛ tiɲɛni kɛ an ka jamana kɔnɔ an ye misali ta o dɔw la covid-19 b'o la sida ninnu b'o la hali tuberculose bɛɛ b'o la bon an y'a ɲini an ni SESCOM ni ASACO ni CSRF an ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka da an ka nin partenaire ba ninnu ka dɛmɛw kan pour que an fana jɔyɔrɔ ka se ka ye o la misali la a filanan an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ muso caman bɛ yen u bɛ bayɛlɛmaliw kɛ u ka bayɛlɛmaliw kɛcogo a bɛ se ka kɛ a tɛ kɛ sanuyaw kɔnɔ u tɛ formation baw sɔrɔ ka se k'a kɛ dans les normes donc an y'o fana bila an ka programme kɔnɔ k'a fɔ n'i ye jateminɛ Mali kɔnɔ i b'a sɔrɔ muso fan caman bɛ yen a bɛɛ ka baara talen bɛ bayɛlɛmali bolo kan artisanat kɔnɔ donc an k'an b'an nin da o fana kan pour que an ka se k'u dɛmɛ u ka kalan cogo ɲuman na ka baara kɛcogo ɲuman na norme kɔnɔ pour que u bɛ fɛn min produit ni maliyɛn b'a consommer a ka se ka kɛ fɛn ɲuman ye an y'o bila an ka baara kɔnɔ. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Umu kan ye a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala a bɛ ka daba bɛnɲɔgɔnya min kama Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi fɛɛrɛ jumɛn de bɛ bi hali bi gɛlɛya minnu b'an ka jamana kɔnɔ na n'i y'a sɔrɔ fura kan ka sɔrɔ o la o gɛlɛya bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ dɔw ko i ka dɔn k'a fɔ jagokɛbaw nɔ don maa caman bɛ yen olu y'a yira k'a fɔ ko fanga yɛrɛ de kɛ wulikɛjɔw don Sinɛ Jara ale b'a ɲɛfɔ an ye ko in bɛ cogo di. Ne tɔgɔ ko Sinɛ Jara ni expert comptable ye tiɲɛ yɛrɛ la sisan gɛlɛya bɛ mais sɔrɔ dɔ ma ka jateminɛ na gɛlɛya sugu ye sugu fila de gɛlɛya min kuntala ka jan ani gɛlɛya min kuntala ka sɔrɔ waati gɛlɛya parce que fɛn bɛɛ gɛlɛyara sogo gɛlɛyara jɛgɛ gɛlɛyara malo gɛlɛyara nakɔ kɔnɔfɛnw bɛɛ gɛlɛyara waati gɛlɛya kɔni n'o ye parce que a kun fɔlɔ n'o y'a sababu ye o ye yɛrɛ ye sugu ni sanni feere ye fɛn o fɛn n'a cayara sugu la a sɔngɔ bɛ jigin minnu b'a feere olu b'a fɔ ko gɛlɛya b'u kan ko wari caman t'a la minnu b'a san olu b'a fɔ ko anw ka dugu jɛra an b'a san nɔgɔya kɔnɔ fɛn fɛn fɛnɛ ni a tɛ sɔrɔ bilen a da bɛ gɛlɛya donc n'a da bɛ gɛlɛya minnu b'a feere olu fana ka dugu jɛra de la olu b'a fɔ ko sisan ka fisa anw ma minnu b'a san olu fana bɛ kule ko sisan gɛlɛyara donc o ye sugu yɛrɛ sanni feere taabolo ye waati gɛlɛya dɔ fana bɛ yen fɛn min bɛ taa ka segin fonɛnɛ bɛ taa ka na fonɛnɛ bɛ taa ka na sɛmɛ bɛ taa ka na Mali yɛrɛ kɔnɔ nin waati in na k'a minɛ juillet août septembre octobre o san o san gɛlɛya de bɛ na parce que an ka sɔrɔ dɔnbabaw n'o ye agronome ye n'o ye sɛnɛkɛ dɔnbabaw olu k'u ma ko waati fila bɛnyɔrɔ donc ko kɔrɔlen banna kura ma se san o san gɛlɛya bɛ yen maintenant min yɛrɛ bɛ ka ni a Mali ɲinan ta in yɛrɛ gɛlɛya ko bɛɛ bɛ ka kule yɛrɛ ko gɛlɛya ne hakili la o fana ye crise économique de nana fara kan an ka gɛlɛba in nana fara kan kɛlɛ in na bagan maralaw tɛ se ka bagan mara mɔnikaw tɛ se ka mɔni kɛ jɛgɛ tɛ sɔrɔ sogo minnu kan ka bagan mara u taara n'u ka bagan yɔrɔ wɛrɛ la ou bien mɔgɔw taara bin u kan k'u faga k'u ka baganw bɛɛ cɛ n'o kɔni kɛra kɔni sogo tɛ nɔgɔya fosi tɛ nɔgɔya
donc amo de kono ni ko jamana ko kanya mgodi angana sanga bika mali ya nyemgodi yo mali a président de ka ministre dawka munu bi ko mali tola ole mali di na jiti mina kala jamana dola gouvernement ya bi ina frustra ko bedeke jamana idere tiska barado ka gouvernement de ba beke on mali tumo kono de 1960 à 84 kabe muruga tan kana 84 la on yi socialisé donc gouvernement bi fembeke murbe usine jo abi fembeke maintenant amboro kono anana soro tablo flana strafe kore ka foku kenyere de anga soro josembai kenyere bare o de soro josembai donc ni oluta mo ma ka baraka yere o de ba ka sonda ka feka wa fo mo la liberté de prix parce que ne bi nga baraka min ga ma fero la pour ngarampi pour nga sera faire frappant liberté de prix mais au liberté de prix ko ka fo ko su fene ba jurunda ide ayde fendo dorbe o gouvernement kele na ya jor la prix ika fin aglan ika firi so nga di nga kana teme haga doka na teme gouvernement nyebala abafika ji et donc ba ka courant bo abotugola mais ni ay courant prix fixe c'est niveau de la gouvernement na sa ba ka ji gouvernement fuku bon igani suri fay prix ngadiye o tikade ne de nga prix fixé di carburant ça ibina ni ka carburant mais gouvernement ba fiye ko ika carburant ika gasoil ika essence ika prix ba fere ne so indela donc fixation de prix pour que e kayre mo funa kana bi ku ka chagaro d'afri gouvernement ko minga boala de abo de funa di oluma ba ko subvention wati dola prix do no fo mo mi yere bi e bla bara la foka so prima anya mi ka ko gona do ba ko ni gona yanga prix fixé kama ba ah non o femi yo tsaka be jamana fo ni korma ya jwa ni ko jamana e kai nyamo angana sanga bika parce que it ni ki ta for le bi c'est voilà parce que jamana de beka la fia o le bodo no fe ne ko mi kito ke e bi c'est voilà amalodan ka fo ni tuye sinajara aya foto mina anga jamana basigi ni lafiya gɛlɛya min b'anga jamana sina ala ka gɛlɛya kɛlɛ ka bɔ an sina n'an bɔra ye Mahamadu Sumunu ni bɛlɛgɛlen kama Milmo MCL ale ka dɔ ka fɔ nɔbila kura kɛ nɔbila min bɛ n'a y'a kɛ a ko k'a kɛ kun tɛ dɔ ye dɛ ale bɛ baara min na bi jɔyɔrɔ min b'a la Mali basigi k'i ka dɔ ka fanba de ye o ye a ye kunnafonilaw ka ɲɛfɔli k'u ye Milmo ye kuma min fɔ o filɛ. C'est vrai tiɲɛ don ye album kura bɔ album sabanan don a tɔgɔ ye Eternel Safa car me fe ka fɔ Mali be cogoya min na fɔlɔ an ka jamana an farafaralen no fan dɔ fɛ me fe ka fɔ safa ye terme dɔ ye n'a be sɔrɔ misiri kɔnɔ allemand b'a fɔ généralement an ka safa tile pour que an ka seli donc min b'a yira ka fɔ tant que an ma fara ɲɔgɔn kan foyi tɛ ɲ'an bolo hali an tɛ ala sɔrɔ donc album min titre ye safa ye fan dɔ fɛ pour que k'o fɔ maaw ye ka fɔ ni politikiw ye gɛlɛya sɔrɔ malidenw farali ɲɔgɔn kan ni hali an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ye gɛlɛya sɔrɔ ka malidenw fara ɲɔgɔn kan mun b'a to ni ne en tant que artiste fitini ni album ni tɛ se ka kɛ sababu ye ka malidenw fara ɲɔgɔn kan donc o de la Eternel Safa fankelen pourquoi o ye ka yira n yɛrɛ me baara min na halisa Milmo kelen in de don ma fale donc wa fo ka taa fɔ diɲɛw la badabada don éternellement a diyara ye o mɛ nin sira in kan a ma diya ye o mɛ nin sira in kan donc an ka fidélité yira an ka baara la an balodan k'a fɔ ni tun ye Mahamadu Sumunu ni bɛɛ lajɛlen kama Milmo MCL ni tun y'ale kan ye a y'a fɔ cogo min na jamanajɔ la bɛɛ lajɛlen n'i ka birikiden kelen dayɔrɔ don ala ka o hakilila d'an bɛɛ lajɛlen ma Mali basigi ka se ka an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔkan na Julacɛ Jakite mun b'e bolo bi. Karamɔgɔ Ase an bɛ taa Chad ngwara dabaga dɔ ani faraɲɔgɔnkakulu dɔw ka fara fɛnw bayɛlɛmalikɛla caman kan olu kɛlen bɛ ka nisɔngoya tagama dɔ boloda mun bɛna kɛ jumadon walasa ka jira k'a fɔ ko dan bɛ ka kari buna adamadenya jɔ sariyaw la ani ko conseil militaire de la transition n'o ye CMT k'olu bɛ ka fanga namara ni ka kɛ u kelen ta ye. Chad jamana ɲɛmaaw kɔni ye nin taama in yamaruya. O kɔfɛ an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaakɔrɔ fila n'o bɛ tali kɛ Laurent Gbagbo ani Henri Kona Bejela olu kɛlen bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka kɛ kulu kelen fanga sina kɔnɔna na ni maa filaw ka kumakan kɔfɛ dɔgɔfurancɛ kɔnɔna na Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa Alassane Ouattara a ka parti politique tɔn y'a jira k'a fɔ ko ninnu ye tanga wuli ka bɔ jamana ɲɛmaaya baaraw kan wa k'olu tɛna sɔn sigi k'a fɔ ma abada. O kɔfɛ an bɛ taa Burkina Faso
dimanche don jatigɛ walekɛlaw ye jatigɛ wale ta ka Burkina Faso kɔrɔnyanfan sɛgɛrɛ tuguni o kɛra sababu ye ka maa 10 bɔnɛ u ni na Burkina Faso jamanaden mun kɛlen bɛ k'u ni di u ka jamana lakanali kama an ko mun ma nanzarakan na ko volontaire pour la défense de la patrie ni jatigɛ wale in yɛrɛ kɔni kun dabɔra olu de kama o kɔfɛ an bɛ laban ka taa Faransi wasadenw a n'a sénateur jɛna ka sariya sen dɔ ta mun bɛ kɛ sababu ye sariya tigilama mun ye yuruguyurugu nafolo minɛ jamana marabaga dɔw la k'o minɛ ni ka bila jamanadenw ka bolo kan ni sariya sen laɲini yɛrɛ tun bɛ senna a san 15 ye ɲinan ye karamɔgɔ Ase nin bɛ dan sigi an ka bi kɔkan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen bila bɛn ni kelenya o minɛ kɔnɔna na an ka jamana walima jamana wɛrɛw basigi ni lafiya ka se k'o sabati an kelen n'a bɛɛ lajɛlen ka dagaw kɔnɔna na